shuri filɛ tile filɛbaw an mi aw fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan ani diɲɛ fan tan naani an mi aw fo ka waleɲuman dɔn ka fɔ k'aw ni ce a fɛn fɛn ka wele sela ma ani aw ka kanu kuma fɛn fɛn sela ma an y'a bɛɛ lajɛlen mɛn an ka dugawu don ani an ka barikada bɛ ka ca aw bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔw ye ka fɔ ko cunga émission don émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ k'aw kunnafoli k'aw la nisɔndiya a belebeleba ye jumɛn ka tila ka aw hakili jigi an ka ko kɔrɔw fana na badenw cunga sigikun bɛɛ filɛ nin ye o tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ ani an ka morikɛ maa faman ta ka bɔ yirimajɔ a fana alhamdulilayi layidu min d'a ma k'a b'a dɛmɛ cunga na a y'a waleya bi an b'ale de fɛ yan inshallah a kuma ti janya ka d'a kan a tɛna kɛ basi ye a ye k'a n'a mɛn dɛsɛ dɛ ɲininkali ye 3 ye jaabi ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen ba kelen an b'o d'i ma i b'i kɔ don ne ye fufalaki an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o de ye 40 o bɛ fɔ cogo di bamanankan na karamɔgɔkɛ e yɛrɛ tun t'o dɔn koyi hali ne yɛrɛ tun t'o dɔn 40 bɛ fɔ cogo di bamanankan na n'i y'o fɔ ba kelen b'i d'i ma i b'i kɔ don n'o ye an ka ɲininkali filanan 50 o fana bɛ fɔ cogo di bamanankan na cɛ nin ye kabako ko ye dɛ hali ne tun tɛ wa ni ɲɔgɔnna ka ca maa min bɛ nin dɔn yɛrɛ a ka dɔgɔ nka cunga bɛna kɛ sababu ye k'aw bɔ nin kalama an ka ɲininkali sabanan o kun y'an ka ɲininkali kɔrɔ ye an t'o bila f'a ka sɔrɔ o de ye fɛn dɔ bɛ yen ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ nin ye ɲininkali kangarangaki ye koyi an bɛ nin ka kalo 3 kɛ nin na a tɛ ka sɔrɔ o fana y'an ka ɲininkali sabanan ye n'Ala sɔnn'a ma min bɛna bɔ su in na ta la a tɛ dogo ne ni aw la an ka jan k'o lajɛ karamɔgɔkɛ an ce wan ce kɔri basi foyi t'e la basi foyi tɛ a diyala n ye ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de tɛngu i la n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma i b'i kɔ don n'o ye fu e bɛ baara jumɛn dɔn min b'o sɔrɔ ten t'o baara dɔn nin ye fɛn dɔ de ye ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ ne ko ye fɛn jumɛn de ye ɲi m'a da a tɛ kini kɛ non m'o dɔn o tuma i t'i banba dɔɔni o tuma tɛ wari fɛ yan a diyala n ye ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ an ce n bɛ ka nin ci kɔri basi foyi t'i la basi foyi tɛ yen ne ko 50 bamanankan na est ce que 50 tun bɛ fɔ cogo di bamanankan na i t'o fɔ an ye ne di bamanankan min kosɛbɛ dɛ o tuma e ye siya jumɛn ne dɔgɔnɔ de donc mais 50 tiɲɛ la o merci ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ an ce an ci kɔri basi foyi t'i la alhamdulilayi nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ e t'o fɔ a ye bi ko n b'an bila nin fɛn nɔfɛ a tɛ ka sɔrɔ dɛ bi ko m'a bila nɔ ala ko cɛ ne t'a dɔn cɛ bama tɛ nin na dɛ i tɛ min dɔn i t'o de dɔn a diyala n ye merci ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ an ce an b'an ce kɔri basi foyi t'i la alhamdulilayi a diyala ne fa fɛn dɔ de bɛ yen ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ bi ko n b'anw bila a nɔfɛ an tɛ k'a sɔrɔ i t'o fɔ anw ye an ka 1000 d'i ma an k'an kɔ don wa fɛn bɛɛ ɲi b'a da a tɛ kini kɛ ne b'a kɛ bunteli de bunteli n'o ye k'i bɛ sigi de e m'a ko ɲi b'a da e m'a ko ɲi t'a da ɲi de b'a da nka a tɛ kini kɛ wa ne b'a kɛ bunteli de bunteli ne fa a ma bɛn sawaba ma dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji han ala k'an ni sara ne fa an ce marhaba kɔri basi foyi t'i la basi tɛ n na a diyala n ye nin ye fɛn dɔ de ye ɲi b'ale da nka a tɛ kini kɛ i tɛ an jaabi o la wa inshallah deko ne b'o kɛ min ye o ye kumakan jugu de ye kumakan jugu n'i y'a fɔ maa ma a bɛ digi maa na f'i sɔnkun na i y'o faamu nka a tɛ kini kɛ ne fa e bɛ kuma kɔni dɔn sa o hali n'a y'a sɔrɔ e ma jaabi dɔn a ka kuma dɔn kɔni e n'o dɔn ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na a diyala n ye ni baraji ne fa an la alhamdulilayi an b'a la o tanu basi foyi t'i la basi foyi t'an bɛ la o tanu basi tɛ n na nin ye fɛn dɔ de ye ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn o ye sɛ ye sɛ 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 da o sɛ bɛ kini kɛ a bɛ sɔn kini de kɛ a tɛ kini kɛ a bɛ sɔn kini de kɛ ne fa i ka jaabi ɲɛna nka ani anw kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye
an'o ti fankelen fɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji an karamɔgɔ an ce awa assalamu alaikum kaifa alhal kɔri baasi t'i la basi alhamdulillah dema be alhamdulillah diyala n ye 50 bamanankan na ne ni ɲɔgɔnna caman t'a dɔn a tun bɛ fɔ cogo di 50 ba a bamanankan na a bɛ fɔ cogo di 50 bamanankan na fɔlɔ fɔlɔ la seguka tun b'a fɔ ko dɛbɛ ani dɔrɔmɛ 10 dɛbɛ ni 10 dɛbɛ ani 10 dɛbɛ ye 40 ye 10 ko min'o fara kan o dɛbɛ ni 10 ye dɛbɛ ni 10 dɛbɛ ani 10 voilà o 10 fɔlɔ fɔlɔ ye o 50 ye quoi o ye ka jaabi a fɔcogo bɛɛ ye nin ye a fɔcogo bɛɛ de dɛbɛ ani 10 dɛbɛ ani 10 o y'a fɔcogo wɛrɛ foyi t'a la n'o tɛ t'a la ko bamanankan na ne tɛ a diyala n ye i y'a sɔrɔ an ka bakɔrɔ dɔ b'a fɔ ko dɛbɛ t'a ɲɛ ne y'a o de y'a fɔ dɛ o y'a fɔcogo ye nka e ko dɛbɛ ani 10 a diyala n ye i ka ba kelen a b'a d'i ma n'ala sɔnna nisɔndiya n'a ye sisan inshallah i ni baraji a diyala n ye ala ka hɛrɛ k'a ye dawuda sallam wa a diyala n ye karamɔgɔkɛ an ci an ce kɔri baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi n bɛ ala tanu nin ye fɛn dɔ de ye ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ i t'o jaabi an ye wa an ka ba kelen d'i ma fɛn dɔ ɲi b'a da nka tɛ kini kɛ o ye njuguni ye juguni njuguni a tɛ kini kɛ juguni o ye ka jaabi ye ani an kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye u ci fankelen fɛ dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji a diyala n ye ne fa an ci an b'an ce kɔri baasi foyi t'i la alhamdulilayi baasi tɛ n na ne fa 40 a tun bɛ fɔ cogo di bamanankan na 40 fɔcogo jumɛn de tun b'a la bamanankan na non ne t'o dɔn tiɲɛ na e t'o dɔn a tun b'ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji merci karamɔgɔ an ci awa alhamdulillah kɔri baasi foyi t'i la an bɛ ala tanu n y'a dɔn wari bɛ sɔn ka diya ye dɛ hali ni ɲɛ ye wari ka di bɛɛ bi a diyala n ye nin ye fɛn dɔ de ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de i t'o fɔ an ye an ka ba kelen d'i ma a mɛnna an kun kojugu ɲi b'a da a tɛ kini kɛ n'o kɛ hakili ye k'a da kan hakili bɛ se ka n'i ye nin kaba in sɔrɔ n b'a ɲimi yɔrɔnin kelen k'a ban nka n'i y'a sɔrɔ ni ɲi t'i da i tɛ se k'a ɲimi dɛ ne y'a ko ye i ka tila ka ɲi nka a ma k'anw ka jaabi ye ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji karamɔgɔkɛ awa an cɛ somɔgɔw bɛ di n y'a dɔn a diyala n ye nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ bi ko ma ne bila nin ko in na i tɛ ne jaabi na n ka ba kelen d'i ma wa ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ ne y'o kɛ sama ye ne y'o kɛ sama ye sama kelen kelen ya n ma sama kini kɛ ko mɛn fɔlɔ ɲi kɔni b'a da nin ye sama ko ye yan nka an ka jaabi ma sɔrɔ dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci karamɔgɔkɛ an ce a b'an cɛ somɔgɔw dun kɔri baasi foyi t'i la baasi foyi t'an na alhamdulilayi 40 bi fɔ cogo di bamanankan na a bɛ fɔ 40 ma bamanankan na ko dɛbɛ jumɛn dɛbɛ jaabi sɔrɔla a yira kamera merci a diyala n ye karamɔgɔkɛ an ce awa kɔri baasi foyi t'i la baasi tɛ hɛrɛ kɔ a diyala n ye nin ye fɛn dɔ ye ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ ne ko o ye fɛn jumɛn ye o sabara de sabara cogo di sabara de don a diyala n ye a jaabi ma kɛ sababa ye dɛ ayi o tɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji karamɔgɔkɛ an ce awa an ce baasi foyi t'i la alhamdulilayi baasi foyi tɛ nin ye fɛn dɔ de ɲininkali tun ye 3 ye nka 2 sɔrɔla tɔ ye 1 nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ i t'o jaabi wa
an ka ba kelen d'i ma an k'an ko don wa? muso sa muso sa i b'i bolo don ale da kɔnɔ a tɛ kini kɛ ne kɔni m'o dɔn. muso sa ma. awɔ. Tuka! sa dɔ bɛ yan o muso sa. a tɛ kini kɛ. o ye ka jaabi. jaabi ma kɛ sababu ye dɛ. ala ka sɛbɛrɛ yira an na i ni baraji. basi foyi t'i la. basi foyi tɛ alhamdulilah. a diyara n ye. n'i ye fɛn dɔ di n'i m'a da nka tɛ kini kɛ i t'an jaabi o la wa? ne y'o kɛ ŋaniya juguya. ŋaniya juguya. n y'a dɔn wari ka di. wari ka di ye. Tuka! fila nin bɛɛ la. jaabi ma kɛ sababu ye dɛ. ala ka sɛbɛrɛ yira an na. merci. ne fa an ti. a b'an ce basi foyi t'i la. basi foyi tɛ n na. ɲininkali tun ye 3 ye ne bolo nka 2 sɔrɔla a tɔ ye 1 n'i y'o jaabi n bi ba 1 d'i ma i yɛrɛ b'a dɔn ba 1 sɔrɔtɔ fu la o ye cadeau ko da ye sa dɛ. nin ye fɛn dɔ di ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ i t'an jaabi o la n ka ba 1 d'i ma wa? o ye tɔri de ye. tɔri. tɔri. tori kelen kelen yan. o ye ka jaabi. awɔ. Tuka! ok. tini kɛ. anw ka jaabi an kun ye min ka jaabi a ma ko ye dɛ. ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci. mɔgɔ. basi foyi t'i la. alhamdulilah basi foyi tɛ n na. n y'a dɔn wari kɔni ka di. kosɛbɛ. awɔ. o diyara n ye. ɲininkali tun ye 3 ye nka 2 sɔrɔla a tɔ ye 1 min nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ i t'an jaabi o la n ka ba 1 d'i ma. ne kɔni fɛ o ye hakili de ye. Tuka! kosɛbɛ mɛ a tɛ tini kɛ. o ye ka jaabi ye a ma kɛ sɔaba ye dɛ. i ni baraji a diyara n ye. ayiwa seri fila tile filɛbaw nin y'an ka tako 2nan kɛnɛ ye an bɔra ka munumunu min kɛ sisan a tako 2nan kɛnɛ na jaabi dili kɛnɛ jaabi minnu sɔrɔla nin y'an ye o kɛnɛ kan an ka ɲininkali tun ye 3 ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o de ye 50 a tun bɛ fɔ cogo di bamanankan na an ka ɲininkali 2nan 40 a tun bɛ fɔ cogo di bamanankan na an ka ɲininkali 3nan o y'an ka ɲininkali kɔrɔ ye a b'an bolo a mɛnna n'o de ye nin ye fɛn dɔ ye ɲi m'a da nka a tɛ kini kɛ o ma sɔrɔ dɛ an t'o jaabi fɔ aw ye an ka ɲininkali fɔlɔ min n'an y'a fɔ aw ye ko 50 bɛ fɔ cogo di bamanankan na an balimakɛ dɔ y'o jaabi an ye ala nisɔndiya kosɛbɛ n'o de ye dɛbɛni ta ɲa dɛbɛni ta an fa n'an ka cɛkɔrɔba dɔ y'o jaabi an ye a waleɲuman dɔn ka donbolo d'a ma yaasa a ka hakili jagabɔ min hakili ɲuman min ni a b'a la a kana kɛ fu ye an ye ala nisɔndiya inshallah an ka ɲininkali 2nan n'o de ye 40 a bɛ fɔ cogo di bamanankan na an balimakɛ dɔ fana y'o jaabi o ye dɛbɛ donc inshallah an ka ɲininkali 3nan n'o de ye nin ye fɛn dɔ ye ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o kɔni ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ aw ye fiyewu ayiwa n balimaw aw fɛ minnu bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan ani diɲɛ fan 14 an b'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo minnu y'an dɛmɛ ka se bi ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw la salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.